Allah beba cema ani amusoma ani anfileba cema ani amusoma Hamawia TV sanfɛ alhamdulillahi rabbil alamin ne on sigilenye anga walada kene ka min nasoro abi wele fe ko tarika no oye tarika family alhamdulillahi rabbil alamin ambora mawdu olu hukumu konono na sisan foli yani wali mando ambo ke kanyeshi ambalma alislam bela jelema kono fe klebi fe fima ka fara jema ka bela jeleni ga sigidal ka do ke anye bato menun ke ne hukumu kono kira khasoli menun kira Allah subhanahu wa ta'ala kusmanu menun kira mauludin kono ya rabbi Allah ala ku bela jele min anye oto menen ko fe folini wali mando hambo kuro ya ninga nyesi mogo ma menu abonendo anga page ka kabini YouTube la moko kemefla anita aninani ni ala sona ma men folini wali mando ke kanyesi o bela jele ma Facebook ka mogo ba woro ni kemefla ani bigononto aninani amba ofo ka awwal mando ka do ka wiye ka do nyine ofe o temenen ko fa anga video nunu a partager bagawo ani a aimer bagawo amba de Allah subhanahu wa ta'ala fe aka sini kenaya ko de ama anye nyine sama luke chugomina ala ka no ya anye anga sa chama tafana ke ninke chugomina Allah subhanahu wa ta'ala ko sumani konana ame bato menun ke a francha kono ya rabbi Allah ku bere jere ke bato mineneni Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Ne balima la men kelaw Hamawia TV sanfɛ ani filɛli kelaw foli ni waliman dɔw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni anw sigilen ye an ka walada sigiko naaninan na ni o ye an karamɔgɔ Ahmed Hamawula ka ko bangini sɛ ba minnu n'a sɔrɔ u wulila kɔrɔn fɛ tilew fɛ kɛɲɛkaw ani bayabaw fɛ ni ka t'u yɛrɛ kalifa dɔn karamɔgɔ Ahmed Hamawula la o wirdu min a bolo ni Allah subhanahu wa ta'ala y'u garizigɛ ka kɛ tarika ye a mukadamu ye ka wirdu di cɛw ma kɔrɔn fɛ ani tilew fɛ ni olu sababuya la an bɛɛ lajɛlen ye Hamawia sɔrɔ an bɛ o walada sigiko naaninan de la an ye lawudu di aw ma k'a fɔ bi sigiden bɛna kɛ kabila kan minnu ni olu welela ko sarakolew ni an bɛɛ lajɛlen b'u dɔn ni marakaw ye alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ an ka video in filɛbaw bɛɛ lajɛlen ye a ka video ninnu a k'u aimer a k'u partager o tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonné an ka page kan pour que walada nataw an bɛɛ lajɛlen ka se ka niyɔrɔ sɔrɔ olu la alhamdulillahi rabbil alamin cɛba minnu ni olu jate sera anw ma ani an ka faamu n'an ka dɔnta bɔra cɛba minnu ka kabini sarakolo la ni olu wulila ka ɲɛsin an kan Shana Hamawula ma n'Ala y'u garizigɛ tarika in mukadamiya la o ye mɔgɔ 46 ye alhamdulillahi rabbil alamin an b'o o fɔlɔw jate aw ye o ye Fode Abubakar Bonlabe Dukre Fode Abubakar min n'a sɔrɔ a fatura Mayikunda Fode Abdullahi Jakane ani Fode Sheikh Jakane kafara Muhammad bin Yusuf Jakane kan nunu mɔgɔ naani nunu kɛra mɔgɔw ye maa minnu n'a sɔrɔ u ye wirdu minɛ an karamɔgɔ Sheikh Sidi Mohamed Lagdari bolo Sheikh Sidi Mohamed Lagdari tilala ka u kɛ muhadami ka wirdu di mɔgɔw ma ka kɔn Sheikh Sidi Mohamed Lagdari ni Shana Hamawula yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye tuma min na ni Shana Hamawula ni a ka ko bangena ani Sheikh Sidi Mohamed Lagdari kiri ka ɲɔgɔn ye na yamara kun fɔra ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen u ka segin ka taa Shana yɔrɔ la ka kurakurali kɛ a ye ni ninnu segira ka t'u ka kurakurali kɛ an karamɔgɔ Shana Hamawula yɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah tigɛ a ka u ka mukadamiyaw segu u ma ni ka o kurakuraya u ye o tɛmɛnen kɔfɛ Fode Mohamed Yusuf Jakane a ye luzunu di ale ma ale ka mɔgɔ 2 kɛ mukadami ale ninnu bɛɛ lajɛlen ka hedikaw ye n'o ye Mursani jamana ye mɔgɔ 4 bɛɛ lajɛlen tuma min na luzunu dira ale ma ale ye a ka mɔgɔ 2 a ye olu kɛ mukadami o fɔlɔfɔlɔ o ye Shuaib Jakane ka fara Idkhal Sise ka Soroko Futa Senegal jamana kan ye Mohamed Yusuf ka mukadamu ye Shana Hamawula kele ka luzunu d'a ma a ka mɔgɔ 2 min kɛ mukadami a ye ni mɔgɔ 2 de di ale ma
ni ayo lu ke muqaddami kabi Senegal jamana ka o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don walada kɔnɔ Mohamed Katu Jakite ka hedi jamana ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra darigan cɛbaw ye ni Allah subhanahu wa ta'ala garisɛgɛ muqaddami la o tɛmɛnen kɔfɛ ani Alhaji Tamadu ni ye dɔnnibaaw latikaw ye Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don minnu n'a sɔrɔ u kofɔliw ti ban u kofɔliw fana ma dogo an ka jamana in kan Alhaji Tamadu ka bɔ Ogo jamana na ni o ye Senegal jamana dugu dɔ ye alhamdulillahi rabbil alamin ale luzunu sɔrɔ nin tarika hamawiyati yana muhammadiyan kɔnɔ mɔgɔ 4 aka olu kɛ muqaddami alhamdulillahi rabbil alamin aye o mɔgɔ 4 ayu kɛ muqaddami mɔgɔ 2 o ye Alhaji Tamadu yɛrɛ denw ye o fɔlɔ ye Yahya Tamadu ale kɔfɛ ani Umar Tamadu alhamdulillahi rabbil alamin tɔ 2 min n'a sɔrɔ aye olu kɛ muqaddami ye no o ye aka luzunu mɔgɔ 4 na ye Usman Sagir ale horo handa alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ an bɛna se ale ma aka fulaw olu yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ani Alimani Jain ka bɔ Sonte Karaba alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna walada kɔnɔ Abdurrahman Bunaf Nimaka kayi jamana kan no o ye Mali kɔnɔna ye Bunaf Nimaka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o la bɛɛ lajɛlen kɛra shana hamawlo ka muqaddamu belebele ye ka fara Babine Bala yira ka kayi jamana kan o tɛmɛnen kɔfɛ Shar Sise Tuba ka fara karamɔgɔ Bala yira ka Ɲamina n'a sɔrɔ a bangena ele na a sigira Senegal jamana kan o ye Kaolack ye o kɔfɛ ani Babu Jani Krisingani alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen ye kayi mara cɛbaw ye minnu n'a sɔrɔ u bolila ka ɲɛsin an karamɔgɔshala hamawlo ma ka yurdu n'u ye luzunu sɔrɔ ka kɛ muqaddamu ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ni cɛba ninnu ka cɛsiri bolodali an'u ye baara min kɛ tarika in kɔnɔ ka Ala ɲɛsiranɲɛ alhamdulillahi rabbil alamin ye wirdu di cɛw ma k'a di musow ma bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ ye min tarika hamawiyati yana muhammadiya ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ ani Ahmed Jabir Fofana Yuri jamana kan o tɛmɛnen kɔfɛ ani Abdou Sise Koro alhamdulillahi rabbil alamin bɛɛ lajɛlen kɛra mɔgɔ ye minnu lakodɔnnen ni Ala jɔnya ani Ala ɲɛsiranɲɛ ani dɔnnibaya ye an ka jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ kalifa karamɔgɔshala hamawlo ma ka yurdu kɛra tarika in an bilukaw o tɛmɛnen kɔfɛ ka fara Mohamed Fofana ka Ala hinɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen n'an y'o kofɔ aw ye sisan Abdurrahman Bunaf o tɛmɛnen kɔfɛ Moasila Tuba alhamdulillahi rabbil alamin olu kofɔliw ma dogo u ye baara minnu kɛ sigidaw la olu ma dogo an na olu ka Ala jɔnya olu ka Ala ɲɛsiranɲɛ olu ka dɔnnibaya an bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Moasila dɔn ni baharu de ye ale kɛra dɔnni ye ba ye dɔnni kɔnɔ ba min n'a sɔrɔ a tɛ se ka ja a tɛ se ka min ka se a dan fana na alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ ka fara Abubakar Sila kan bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani Banjugu Nimaga ka fara Hamen Nimaga kan nin bɛɛ lajɛlen ye tubakaw ye alhamdulillahi rabbil alamin Hamen Nimaga ni n'a sɔrɔ tubaka don ale ka muqaddamiya fana ma laban ka sababu kɛ fili fana ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu Allah subhanahu wa ta'ala kan tɛmɛ tarika in hamawiyati yana muhammadiya asrafiyana alhamdulillahi rabbil alamin an ye Banjugu Nimaga min kofɔ aw ɲɛna ale ye tubaka don Allah subhanahu wa ta'ala ye a sigiyɔrɔ bɛn Sierra Leone jamana ma Allah subhanahu wa ta'ala ye a sigiyɔrɔ bɛn Sierra Leone jamana o tɛmɛnen kɔfɛ ani Alhaji Jirira min n'a sɔrɔ a bangena Kiba Mali kɔnɔ alhamdulillahi Allah subhanahu wa ta'ala fana y'a sigiyɔrɔ bɛn Bouaké ma n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye ka fara Usman Sila ka Kiba alhamdulillahi ani Abubakar Sila Boron alhamdulillahi rabbil alamin ka fara Usman Nimaga ka o ye an ɲamanba Côte d'Ivoire jamana na alhamdulillahi rabbil alamin ka fara Abdoulaye Dugure Wagadugu ale an bɛ a ka to ɲini kɛ ale fana talonna ka muqaddami o fana ma laban n'o ye Burkina jamana ye Djibu dugu kɔnɔna na alhamdulillahi rabbil alamin o kɔfɛ Baye Bon Omar Dugure Nara Baye Dugure olu ye dɔnnibaa ye Ala jɔnbaw minnu n'a sɔrɔ u sera Ala ma nka o ma o wasa fo ka wuli ka ɲɛsin an karamɔgɔshala hamawlo ma ka t'u yɛrɛ kalifa a la ka yurdu minɛ ni ka kɛ a ka kalandenw ye alhamdulillahi rabbil alamin
ka dɔnnibaya n'u ka ala dɔnya n'u ka ala ɲɛsiranya ye o ma kɛ fɛn dogolen ye an ka jamana in kɔnɔ ka fara ale balimakɛ kan n'o ye Muhamad bin Umar Dukure min ye mugujanka ye o Muhamad bin Umar Dukure nin bɛɛ lajɛlen ye cɛbaw ye minnu n'a sɔrɔ u ye kasidaw walafi kasida minnu n'a sɔrɔ u faamu u b'a dɔn k'a fɔ ko dɔnnibaa dafalen don larabukan sira ka nahaw dɔnnaw don siw dɔnbagaw don balaga dɔnbagaw don n'i ye u ka nin kasida ninnu lajɛ alhamdulilahi rabbil alamin a kasida dɔw bɛ an ka kitabu min bɛ yen n'an b'a wele Yaqut wal Marjan n'i y'o lajɛ a ye bayitu 100 ani bayitu 7 ɲɔgɔn walafi an karamɔgɔ Shana Ahmad hamahullah ni mɔgɔ min taara o lajɛ o bɛ minɔgɔtɔ bɛɛ lajɛlen minɔgɔbɔ nin dɔnnibaaba in a ye ɲamakalaya min kɛ ka kuma min fɔ n'a a sɔrɔ tanunikan minnu bɛ yen ala jɔn de filɛ ka ala jɔn dɔ la walima kɛ wali n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dabaliya ban kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ ɲamakalaw tɛ se ka fɛn min ɲɔgɔn kɛ ninnu dɔnnibaabaw kɛra ɲamakalaw ye an karamɔgɔ Shana Ahmad hamahullah nɔfɛ ka kasida walafa la ka tanunikan fɔ a la tanunikan minnu n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni maa min fana bɛ faamuya ɲini tarikɛ in kɔnɔ walima bɛ faamuya ɲini Shana Ahmad hamahullah ka ko ka se ka dɔɔni ye a la n'i ye ninnu ka kumafɔlenw lajɛ minnu n'a sɔrɔ olu n'a jɛra waati la minnu n'a sɔrɔ u tugura nɔfɛ k'a ka ala ɲɛsiranya cogow ye k'a ka alabato cogow ye u ye makama fitinin minnu ye u ka faamuya hakɛ la n'u y'u ka kasidaw bila ka bɛn o hakɛw ma n'i ye jateminɛ kɛ olu la i bɛna faamuyali dɔɔni kɛ an karamɔgɔ Shana hamahullah ka koɲɛw kan alhamdulilahi rabbil alamin ale ye Muhamad bin Umar Dukure a fana ka mɔgɔdamiya in a ma laban ka sababu kɛ a fana tanuna a ma sɔrɔ tugun an karamɔgɔ Shana hamahullah nɔfɛ a ka kasuru la ale ye Shana hamahullah luzunu di a ma n'o ye a ka mɔgɔ 4 a ko o fana kɛ mɔgɔdami alhamdulilahi rabbil alamin ale fana tanuna ka sababu kɛ a ka Shana hamahullah nɔtugubaliya ye a ka kasuru la alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ faamuya hakɛ la an ye ale ka mɔgɔ 2 de sɔrɔ an bɛ se ka min fɔ aw ye ka mɔgɔ 2 tɔ ye an ma dɔnniya sɔrɔ olu kan fɔlɔ o ye Jumbe Kurɛsi Gunbu n'o ye Mali kɔnɔna ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka fara denbaw ale ka min n'a sɔrɔ tubaka don a sigira Barawuli alhamdulilahi rabbil alamin denba fana ale fana ka mɔgɔdamiya fana ma laban a sababu kɛ ale fana tanuna kasu yɔrɔ la alhamdulilahi rabbil alamin ninnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ye n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min na an karamɔgɔ Muhamad bin Umar Dukure ale ka mɔgɔdamiya sera mɔgɔ minnu ma luzunu min kun dira ma a ye mɔgɔ 2 ye a ye olu kɛ mɔgɔdamiya ka mɔgɔ tɔ 2 ye alhamdulilahi rabbil alamin a ma o dɔnniya sɔrɔ ni ka se ka aw kunnafoni olu la hali bi an bɛ don an ka walada kɔnɔ cɛba minnu n'a sɔrɔ u wulila ni ka t'u yɛrɛ kalifa an karamɔgɔ Shana hamahullah ni ka wuli minɛ a bolo alhamdulilahi rabbil alamin Abubakar Dukure Tuba ale ye Muhamad Almani a kɛ walada tɛmɛnen na cogo min na Muhamad Fofana y'o ye a balima ye alhamdulilahi rabbil alamin ale sigira Senegal n'o ye kɔnɔna ye Senegal an karamɔgɔ Moulay Idriss Kɔrɔba ale ye a kɛ mɔgɔdami i n'a fɔ an bɛna se Moulay Idriss Kɔrɔba min i n'a sɔrɔ cɛba min belebeleba min n'a sɔrɔ Shana hamahullah ma dudu min a bolo Shana hamahullah ye a kɛ mɔgɔdami ka luzunu di a ma luzunu min n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 4 a bɛ se k'o fana kɛ mɔgɔdami donc ale ka o mɔgɔ dɔ de ye Muhamad Fofana ye Muhamad Fofana ni ye yuriga in ka a sigira Dakar de Senegal jamana alhamdulilahi rabbil alamin o Moulay Idriss Kɔrɔba ye ni ala sɔnna ma sirifuw ka bonda la an bɛna ale sɔrɔ Mamadu Lamine Siyami Alhaji an tɛmɛna olu kan an tɛmɛna o ka likilalu la alhamdulilahi rabbil alamin ale fana ye Moulay Idriss Kɔrɔba ka mɔgɔdami ye luzunu min b'a bolo a ka mɔgɔ 4 kɛ mɔgɔdami ye a ka mɔgɔ 2nan ye ale ani Bamadu Sanɔgɔ o ye Tuba fana ka ye nka a fana sigira Senegal jamana o Kaolack a fana sigira o tɛmɛnen kɔfɛ Gawusu Kuruma Bamako ale fana fatura Bamako yan de alhamdulilahi rabbil alamin
o fana ye muladiscoba akamo konnani naye nga o gosu kuruma fana ale fana talona asun ke jarabu watula shana ka kalando ka jarabu watula ale fana talona o wati akamo kadane fana mallaba o to menen ko fe ani demba sila tuba no ye ankara o sila denge Muhammad Abdurrahman wal ahli al-muqtar o ye alika muqaddami ndele jelen kala cebawye minu wuli la ka san kan shana hama wallahu ma dudu mina bulu ni Allah subhanahu wa ta'ala garsga muqaddami la uluka tarikan ka yereke shakhan wa gharban chawye ani musuye o to menen ko fe ani Ahmad Sila Hamza ni ambela jele ba wule ka fo ani Abdullah Mangane alhamdulillah rabbil alamin boron Abdullah ni afara Abdullah Mangane ambela jele ba do boron Abdullah o menen ko fe kafara Al Hasan wage ka tuba o Al Hasan wage Abdullah Mangane o de alike muqaddami ni nasoro abangina tuba nga asigira barawuli di ambela jele ba wuli Allah sana wala barawuli o menen ko fe ani Muhammad Simaga Muhammad Abdurrahman ya alika muqaddami ina fo antamena ulu fana ko fori ka cigomina o nyoron kay mali jamana kono nay ani fodi fofana yuri Ahmad bon li marabata o ye ali fana ke muqaddami ina fo ani o fo wala da tamena lu fana cigomina wa Ahmad Sila Madinat Boro ani kafara Ahmad Sila ka Suleiman Drame o ye alike muqaddami no ye Khalifa Drame dengay o temenen ko fe madawo kuita sunsana wala hawo kuita sunsana mali fara Muhammad kuita ka Madinatu Kahede ka jamana ka nambele jele ba don ka foko gido do kuita ba don odi Abubakar Dugre kaula ka odi alifana ke muqaddami temenen ko fe Muhammad Lamin Dugre Jibo no ye Burkina jamana ye Ahmad bon Limrabata ay ode alifana ke muqaddami ina fo antemena olu kana ko foli la cigon alhamdulillah rabbil alamin min fi walanda surmani anye lawdo min ta awye afo moko binani ani woromi kabini sarakulola ni ulila kanyeshi akara shana hama loma ton baga alayen sanay bionu na ni alayu garsige muqaddami ana nin tarigen kono ko wirdu chomo kadi musuma da kuren kuruna o de kala ni moko ko fole nunu ni anye minu famu ya soro ani anga doniya sira minuma alhamdulillah rabbil alamin amba fo video lame bawni afla bago bele jelenyana aw ka nga video nu aku aimer aku partager o de menen ko fa ka abona nga page ka wala sa darsu na tanu anga sira famu ya soro ko la nyogon fe ma fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin o temenen ko fe ne Allah subhanahu wa ta'ala ye tenena tanirana o sigili bina ke kabilaw ka ni olu ye fulaw ka kabilaw minu na so wuli la ka san karmajana ahmed hawalo ma kawlu min abulu na Allah subhanahu wa ta'ala u garziye muqaddam yalla ni tarigan kono garwi du chawma ani musuma koro ay tibini bayabo ni ke ko fe ya Allah subhanahu wa ta'ala wala kana ke